Dangayo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Ambalma TV Sheriff la lageba Maliko nani Maliko ka ambe folini walima do la se oma ka lo donné ka foko ni anga jemuka keneskile jemuka mi namba wele ko ci wara nabi senekala bagamar la monikala bulla barakala be wele blani bela jelema bi alhamdulillah ambe dugumina we tanimay ambe tanima ni kumaina ka sangani chakeda krenkrene mi chokolembe mali jamana kono no agro innovuye salo anyi kumana chakeda inkan ka sabuke uye bolula barakela minado bla senekalaw ka blala ni oye machine seneke machine mbeke sababu ye ka senekela ka deme aka barake ko nyumana anya fo Sheriff la jabarani so sanfɛ on be fɛn fɛn yira mɔgɔw la a bɛ taa sɔrɔ a daluya b'an bolo bi anya ye ka fɔ an nana bi kana lagɛ machine min n'an bɛ ka kuma kan an filɛ nin ye a baarakɛ nɔ kɛnɛ kan an ɲɛ b'a la ka fɔ machine a bɛ laburu kɛ cogo min na k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw bi na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na sɛnɛkɛ machine min ni an y'a kuma fɔ an ɲɛna k'a jira k'a fɔ machine min don latika do sabla a bɛ foro baara cogo min na aw ɲɛ b'o kɛcogo la an bɛna kuma di an balimakɛ dɔ bɛ yanni nɔ an wulila ka s'a ma ka na machine b'a bolo Madu Tarawele ale bɛ taniya yanni nɔ an se tanima ale bɛ tanima yan an sera a ka foro kɔnɔna na Madu an ye machine ni agro innov n'ale ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana kɔnɔ min kɛlen bɛ ka sɛnɛkɛ machine a ɲuman a latika sɔngɔ diya la k'a lase cikɛlaw ma an wulila ka na lajɛ a bɛ ka baara kɛ ka foro kɔnɔ machine min ni an y'a kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna ni e kɛra machine matarafaba dɔ ye a ka di bi k'a jira maliden na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ machine min don i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la jɔyɔrɔ jumɛn b'a la cikɛla bolo i ka ɲaamɛ ka dɔ ɲɛfɔ la i tɔgɔ ni jamu ni bɔ ne ye Madu Tarawele tanima an sera an ka foro la diyara n ye ni min ye aw ka machine na machine caman bɛ yen a ka bon a ta in a man bon mais fanga min b'a la a tɛ machine caman na a baarakɛlaw fana ka ɲi ni machine caman ye lafiya b'a ta in baara kɔnɔna kosɛbɛ ka tɛmɛ machine caman kan parce que machine dɔw yɛrɛ bɛ yen ni mɔgɔ fila ma jɛ a la yɔrɔ dɔw la denmisɛnnin yɛrɛ hali san 10 a bɛ se ka o ta in baara a baara nɔ ka ɲi a ye ne wasa yɛrɛ de a diyara n ye n kɔni b'a fɔ sɛnɛkɛlaw bɛɛ ye mɔgɔ bɛ machine na a ka diya ka ninnu ka yɔrɔ ɲini i ka t'i sago la machine ta a sugu bɛɛ bɛ yen a nduguncila o a laburukɛla o a yɛrɛsigɛla o a bɛɛ bɛ yen i ko fɔ ko ban an nana ne yɛrɛ ka foro la n y'a ye n'Ala sɔnna a bɛ se a ka maison na ka taa tɔ sɛmɛntiya Madu Tarawele an b'i fo k'a jira an balima TV Sheriff la lagɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'o de fɔ mɛn da ye mɛn tigila ye ko ni tinɛnɛ min fɔ bama ɲɛden ko la a dɔnbagala jɔn y'a fɔ a la machine min ni agro innov maaw kɛlen bɛ k'a labila cikɛlaw ka bolo kan yaasa cikɛla ka se ka bɔ yɔli la yaasa cikɛla bɛ se ka foro bin k'a sɛnɛ nɔgɔya la cogo min na agro innov ayiwa ale ka laɲini a kɛlen bɛ ka machine min bila an balimakɛ Madu Tarawele ka bɔ tanima ale ye machine dɔ sɔrɔ wa an nana a lajɛ machine bɛ ka baara min kɛ a ka foro la a bɔra sa ka ɲɛfɔli kɛ an na halisa Madu bi na machine ka ca Mali kɔnɔ wa machine baarabaga ka ca Mali kɔnɔ i da sera ma sa k'a fɔ ninnu ka ni machine bi Ala sɔnna e bɛ ka baara kɛ n'a ye a ye lafiya balasi ma i ka sɛnɛ na sira fɛ halisa i bɛ se ka wele jumɛn lase Mali cikɛlaw ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ ko agro innov ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen don minnu cogolen bɛ Mali faaba kɔnɔna na n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛ machine k'o ɲuman a n'a sɔngɔ duman k'a di cikɛlaw ma i bɛ se ka mun wele lase u ma n bɛ se ka wele min lase Mali sɛnɛkɛlaw ma kɔni u ka jija ka aw yɔrɔ ɲini parce que i bɛ machine dɔ san wari hakɛ dɔ la n'i y'o kilancɛ bila i kun ka se aw fɛ yen i b'i sago sɔrɔ machine ko la machine caman fana bɛ yen n'u bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ ka dugukolo tigɛ ka se niveau dɔ la a ma ɲi dugukolo ma aw ta réglage sugu bɛɛ b'a ta in na niveau min ka di i b'a bila o la i b'i ka sɛnɛ kɛ a tɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ nafa lase forotigi ma ne kɔni bɛ wele se machine maa o maa bɛ ko machine ko b'i hakili la k'a san ka jija i ka aw ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn ka se aw fɛ yen u b'a tɔ ɲɛf'i ye u b'a tɔ ɲɛ jira i la
ni yɛrɛ tuna min kɔnɔ i bɛ se ne fɛ yan bon n b'a tɔ ɲɛf'i ye. Tarawele i ni ce an b'i fo kosɛbɛ an balima TV série fila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'o de fɔ aw ɲɛna anw bɛ fɛn fɛn yira maaninfinw na an b'a dɔn k'a fɔ an danŋaniyalen don k'a fɔ ko fɛn min n'an b'a yira mɔgɔninfinw na a ka ca Ala fɛ an b'a a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'a yira mɔgɔw la Agro Innov ka nin machine an nana bi ka n'a lajɛ a bɛ ka baara kɛ cogo min na machine bɛ baara cogo min na an bɛna gɛrɛ machine yɛrɛ la k'a yira halisa k'a fɔ machine min don sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili don ni machine na ka sababu kɛ a baara ka nɔgɔn Mari Tarawele y'a fɔ sisan machine dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 olu de bɛ baara k'a la nka nin machine n'o ye Agro Innov ka nin machine kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa 1 pe walima maa 2 olu bɛ se ka foro hectare caman labourer n'a ye tile kɔnɔna na n'i y'a ye cɛdenw kɔni u ni machine karilen bɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ ka pinɛ falen nin ye pinɛ manama ye ɲɛ b'a la k'a fɔ sisan nin kuma in na u b'a fɛ ka nɛgɛma de don a la jɔn ye technicien ye Jean bɛ min Jean voilà Jean aw bɛ ka jumɛn kɛ sisan ne tɔgɔ Jean-Luc Dambele an bɛ ka nɛgɛsen de don a la sisan o kun ye mun ye o kun ye a kana cɛnɛ dugukolo kan ok an y'a ye k'a fɔ i ye baara daminɛ ni manasen ye sisan i ye baara lajɔ ka nɛgɛsen don a la yala mun y'i bila o la bon manasen na an ɲɛ b'a la a bɛ ka sama bɔgɔ la quoi o de y'a to an bɛna nɛgɛsen k'a la sisan voilà an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan série fila jabarani so matarafabɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya jamukan Ciwara an y'a yɛlɛla k'a fɔ k'an bɛ taa nin ma an sera an balimakɛ Mari Tarawele an sera ka foro la Mari Tarawele a ye sɛnɛkɛ machine a ye machine dɔ de sɔrɔ ka bɔ Agro Innov cakɛda bɔrɔ la an nana o machine lajɛ a bɛ ka baara kɛ cogo min na Alu bamananw ko mɛn da ye mɛn tigila ye an nana Mari Tarawele an nana ka foro la a ye machine feere a ma an y'a ye k'a fɔ machine a bɛ ka baara min kɛ an bɔra ka o ye sisan wa Mari yɛrɛ fɛn min fɔ machine na an y'a ye k'a fɔ baara daminɛna ni manasen o filɛ nin sisan i y'o bɔ i bɛ ka nɛgɛse don a la i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye nin yɔrɔ in na kun jumɛn ye i bila nin yɔrɔ la. Ne tɔgɔ ye Alu Tarawele ne ye Agro Innov Mali baarakɛlan dɔ ye baasi tɛ Kamara pour que ka Kamara ka ɲininkali in jaabi an ye nɛgɛsen dɔ la ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ n'i y'a jateminɛ n'i ye dugukolo cogoya lajɛ waati min na an tun bɛ yɔrɔnin min na sumaya fanga ma bon ka se o ma i y'a faamu i b'a ye pinɛsen bɛ se ka baara kɛ la ka sɔrɔ a fɛn mais n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye dugukolo cogoya lajɛ an bɛ ka se yɔrɔ sumalenw ma f'i b'a fɔ i bɛ tagama i bɛ ka jigin dɔɔni bon n'i ye pinɛsen to a la dɔrɔn a bɛ patiner machine bɛ fanga perdre e b'a renfler a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ fanga t'a la alors que fanga tɛ mais sen min b'a la o dɔrɔn de don donc c'est nécessaire an bɛ nɛgɛsen don a la o tɛ patiner machine bɛ sinsin a mago bɛ puissance min na i b'o réel sɔrɔ o de ye nɛgɛsen don kun y'a la a bɔ o y'i ka ɲininkali jaabi ye a bɔ siratigɛ fɛ Alu i y'a fɔ machine an bɛ ka se bɔgɔma yɔrɔ ma yɔrɔ sumama yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ni yɔrɔ sumalen bɛ mɔgɔ min bolo i kana manasen don a la i ka nɛgɛse don a la directement ka tɛmɛ ni baara ye a bɛ se ka machine ka baara la teliya a bɛ lafiya lase e yɛrɛ ma o sira fɛ e bɛ se ka mun de fɔ cikɛlaw ɲɛna halisa sabula aw ka machine kɔni nana an bɛ se k'a fɔ ka sɛnɛkɛlaw ka mɔni bɔ u sen na parce que machine tracteur sanni se tɛ bɛɛ ye a ye machine dilan bolola machine don a sɔngɔ man ca a baarakɛnɔ ka ɲi a baarakɛnɔ ka teli i bɛ se ka mun fɔ cikɛlaw yɔrɔ la. bon ne bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn ko kuma bɛɛ degun tɛ machine yɛrɛ la mais degun yɛrɛ bɛ machine ɲɛdɔn na parce que o kɔrɔ ye jumɛn sisan misaliya la n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ sera yɔrɔ sumalen ma e ma se k'a dɔn ko nɛgɛsen de kan ka bila a la donc pinɛ b'i bolo a bɛ patiner e bɛ mun de kɛ e bɛ nkalon da machine na alors que ɲɛdɔnbaliya don pour que k'a dɔn ka mɔgɔ bɔ fili la ni machine dilanna a ka se ka résister dugukolo type bɛɛ la donc i b'a sɔrɔ hali n'i ka yɔrɔ bɛ ko ji bɔtɔ de b'a la i bɛ da fo ji yɛrɛ b'i minɛ yan machine b'a cogoba k'a d'i ma i bɛ nɛgɛsen don n'i yɛrɛ ko ji t'i ka yɔrɔ yɛrɛ la ko gunguru bɛ ko yiri gerekanna dɔrɔn don o fana t'i jɔrɔ na koyi a b'o fana cogoba ka d'i ma tuguni donc a kɔni dabɔla dɔrɔn pour ne pas que i k'a san ka tila k'a fɔ a tɛ se ka nin kɛ a tɛ se ka nin kɛ a tɛ se ka nin kɛ o maloya de b'anw na o de y'a to bi an ye sela ka nin bɔ pour que ka se ka bɛɛ lafiya awɔ. o b'a jira k'a fɔ dugukolo fasugu fɛn fɛn mana k'i bolo ni machine bɛ se ka baara k'a la tubarikala Alu k'i fo ka Agro Innov cakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka Mari Tarawele yɛrɛ fo sabula
maliyɛnw an y'o de fɔ ko mɛn da ye mɛn tigila ye mansin an y'a yira jama la a diyara mɔgɔw ye mɔgɔw ye wele caman las'an ma ka mansin ka wuli bi ka na yira aw la k'a fɔ an ye fɛn min yira aw la a filɛ nin so fila boli kɛnɛ filɛ an b'o kɛnɛ de kan bi sɔgɔmada na an bɛ foli ani waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin seri fila ja ka so matarafabaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ladɔnnɛ k'a fɔ an bɛ tanima nin waati in na an bɛ an balimakɛ mari tarawele an b'a ka foro kɔnɔna na madu tarawele ye agro innov mɔgɔw ka mansin sɛnɛkɛ mansin a y'o matarafa an nana kɔnɔ baarakɛ nɔ lajɛ k'a ye k'a fɔ mansin fɛn fɛn bɛ fɔ a kan an nana ye k'a fɔ latika don sabula mansin an y'a ye foro kɔnɔ accessoire fɛn fɛn bɛ mansin na an y'a bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'o ye k'u baara kɛ n'o ye min b'a jira k'a fɔ ko mansin min don mansin lakika don sɛnɛkɛlaw bɛ se ka da nin na a ka ca ala fɛ ni sɛnɛkɛla fɛn fɛn ni sɔrɔ fɛn min i ka sɛnɛ a bɛ yakuba i bolo i bɛ sɔrɔ kɛ wa dun ka fa n dalen b'a la k'a fɔ ko bɛ sabati agro innov maa ɲɛmaaw b'an bolo kɔrɔ yan nin nɔ Fabian sisan an y'a ye k'a fɔ Madu Tarawele a ye fɛn fɛn fɔ mansin kan an y'a bɛɛ y'an ɲɛ la vraiment ko n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna o bɛ somɔgɔ samabɔ an ye fɛn min ye an y'a ye k'a fɔ fɛn latika don aw minnu yɛrɛ ye mansin confectionné i bɛ se ka mun de fɔ an ye mansin kan kɔrɔfɔ dafa la halisa k'a yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ u bɛ se k'i jigi da aw kan u bɛ se k'i jigi da aw ka cakɛda kan u bɛ se k'i jigi da aw ka sɛnɛkɛminɛn ninnu kan min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ bi kɛ dunkafa bi sabati min laɲini don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Salamu alaikum. N bɛ don kuma na ni foli ye fɔlɔ ani ka tasi bila kɛ an ka finitigilakaw ye olu minnu bɛ k'an protéger bi jamana bɛ ɲɛ min kan an bɛɛ b'a dɔn ne tɔgɔ ye Abubakar Fabien Jakite ne ye agro innov ɲɛmaa ye i y'a fɔ cogo min na an y'a laɲini ka na ni mansin ye terrain yɛrɛ kan ta ɲuman an ko maloforo kɔnɔna na yan walasa maaw ka se ka ye u ɲɛ la mansin bɛ baara min kɛ parce que a ka nɔgɔn k'i sigi so mansin 10 chevaux 15 chevaux 100 chevaux ko tɛ yan mansin min bɛ se ka maliyɛnw ka baara kɛ an bɛ o mansin de dilan ni mansin nin mun yira n'aw la bi a bɛ baara kɛ gere kan a bɛ baara kɛ fala kɔnɔ a bɛ baara kɛ ji kɔnɔ mansin hakɛyalaman don dugukolo bɛɛ n'a mansin don agro innov ye ɲɛɲinini kɛ k'a sɔrɔ mansin fɛn fɛn bɛ baara kɛ yɔrɔ min kɔnɔna la k'o fɛɛrɛw de tigɛ k'a labila maliyɛnw ye hali gunguru bɛ maa min ka foro la fɛnɛ kitiw bɛ yen o fana bɛ se ka conseiller ye mun b'a to i bɛ se ka baara kɛ n'a ye ka tɛmɛ o yɔrɔ fana kan mansin nin a tɛ consommer gasoil de don à peu près a réservoir ye 4 litres de ni yɛrɛ a fa a ka ca ala fɛ i bɛ se ka tile kuru kɛ baara la tulu la à peu près 3 litres maximum a tɛ tɛmɛ o kan nin tɛ an ka mansin nin ye mansin kelen de ye mansin b'a bolo fo suguya 3 entrée de gamme n'o o dabɔra min bɛ se ka maaw dɛmɛ ka sɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma wariba bɔ o b'an bolo yen ale n'a sɛnɛkɛminɛnw dafalen ani kit de base n'o ye laburukɛdaba dafilani semoir ɲari-ɲari ani dugujalancilan an bɛ to ka dugujalancilan in fɔ ale dabɔlen don ka dugukolo de fara yani san ka na walasa ji ka se ka infiltrer dugukolo la ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ sɔrɔ k'i ka laburu kɛ walima i b'i ka yɔrɔ nɔɔni k'i ka danni kɛ wa fɛn min fana b'an bolo k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna ɲinan mansin b'an bolo stock la k'a fɔ ko i bɛna la ka na dɔgɔkun 3 dɔgɔkun 4 walasa i k'o de kɛ ka mansin sɔrɔ o bɔra a la a jayanen o ye dɔgɔkun 1 ye u tile damadɔ i b'i ka mansin sɔrɔ ka t'i ka sɛnɛ kɛ o ye tiɲɛ ye o fana kɔfɛ fɛn o fɛn y'an ka mansin sɔrɔ k'a tiɲɛna an bɛ se k'a dilan chinois mansin tɛ mansin bɔlen tɛ fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ye fɛn o fɛn de b'a la k'a tiɲɛna an bɛ se k'a dilan a pièces b'an bolo a fɛn bɛɛ b'an bolo délai raisonnable kɔnɔna la rapidement an degelen don a la an ye mansin fɛn fɛn mansin nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye yan a caman bɛ Mali kɔnɔna la déjà a mun bɛ Mali kɔnɔ a ka ca 70 ye
donc ni ɲininkali comment on appelle o ko ninnu tɛ koba ye an bolo bilen parce que maa tɛ se ka fɛn dilan k'a di maa ma k'a ka baara kɛ n'a tiɲɛna ko e tɛ se ka intervenir a kan o kɔni an ye ɲɛ sɔrɔ o la ɔ garantie fɛnɛ bɛ an ka baara la garantie b'an ka machine na samiya kelen n'i y'a san an fɛ moteur tɛ o kɔnɔna la dɛ nka minɛn tɔw dafalen ko don ni fɛn o fɛn tiɲɛna kɔnɔna la an Agro Innov an b'a falen an b'a falen dɛ o kɔrɔ de ka maaw k'u hakili sigi baarakɛminɛn min b'u bolo baarakɛminɛn sabatilen don ni e yɛrɛ nana ka na ɲininkali kɛ n'i nana Agro Innov la kan'a fɔ an mago bɛ nin machine na an mago bɛ nin na o dɔrɔn tɛ i bɛ kunnafoniya de di fɔlɔ dugukolo jumɛn b'e bolo karisa ne ka dugukolo ye nin ye fala don nin don nin don machine min b'i ka baara kɛ o bɛ ta o bɛ d'i ma a bɛ ten. I Jakite Fabien i y'a fɔ cogo min na je pense que Maliens y'a faamu sabula n'i y'a ta k'a lajɛ bi na Mali cikɛlaw an ye Mali cikɛ dugu ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi o dugu ka dɔgɔ Mali cikɛyɔrɔ la anw sen ma da yɔrɔ min na aw ka nin machine an y'a ye k'a fɔ machine bɛ se ka baara kɛ Mali cikɛ dugu bɛɛ la bi Fabien ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la aw ka nin machine a sɔngɔko aw kɛlen bɛ ka bere da aw kan wa a labaarali i ye fɛn dɔ fɔ sisan o degunba bɛ sɛnɛkɛlaw kan mais i y'o wɔrɔ fɔ k'o nɔgɔ bɔ a la k'a fɔ ni maa min y'aw ka machine sɔrɔ samiyɛ kelen garantilen don donc o b'a jira k'a fɔ aw dalen b'aw ka machine na parce que ni dalen t'i ka machine na i t'a garanti donc an bɛ min fɔ cikɛlaw ɲɛna u k'u hakili to a la Agro Innov ka machine n'i y'a sɔrɔ ni groupe kɔni tɛ moteur kɔni tɛ n'a fɛn fɛn tiɲɛna aw b'a dilan k'a yira k'a fɔ fɛnɛ aw bɛ tila ka mɔgɔw dege machine a la baara cogo la an filɛ o kɛnɛ dɔ kan ɲɛ bi yanni i ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na i bɛ se ka welewelemada jumɛn kɛ ka ɲɛsin Mali cikɛlaw ma a ka jan fo ka se hali Mali gouvernement yɛrɛ ma sabula ni nin lakodɔnna Mali kɔnɔna na nin ka nɔgɔya malidenw ka nin sɔrɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ fɛn min ɲini ni autosuffisance alimentaire dunkafa sabatili sɔrɔ ani yiriwa a ka ca Ala fɛ o bɛ se ka sɔrɔ Mali kɔnɔ i ka welewelemada bɛ se ka kɛ jumɛn ye. o kɔni welewelemada la an bɛ ci bila Mali sɛnɛkɛlaw de ma u k'an sɛgɛrɛ u k'an wele u k'an ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn fɛn min b'an bolo ɲɛ minnu b'an bolo solution minnu b'an bolo an k'o solution proposer o ye ni machine min yɛrɛ filɛ nin ye déjà an y'a fɔ cogo min na a bɛ gerekan sɛnɛ kɛ a bɛ falakɔnɔ sɛnɛ kɛ a bɛ ji kɔnɔna sɛnɛ kɛ a bɛɛ n'a kiti de don k'a fɔ fɛnɛ an kɛlen don ka nɔgɔya dɔw fɛnɛ kɛ machine sɔrɔ cogo la ni maa min bɛ yen k'e bɛ fɛ ka machine san n'a sɔngɔ bɛɛ t'i bolo i b'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se n'a sera i b'an wele i bɛ wele dɔrɔn karisa e ka machine a bɛ sɔrɔ nin don i bɛ n'a ta i bɛ taa n'a ye welewelemada min kɔni bɛ n bolo ka se an ka État ma an ka autorités ma n bɛ foli bila u la fɔlɔ ani ka segin tugun ka tasibila kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye n'a finitigilakaw olu minnu bɛ k'an lakana u k'u hakili to an na u k'a dɔn ko Mali kɔnɔna na yan bi denmisɛnninw bɛ yen minnu cɛsirilen don sɛnɛ taaɲɛ kama nin y'a san damadɔ ye san o san an yɛrɛ tɔgɔ b'o yira n'o ye Agro Innov ye an bɛ yɛlɛma caman don fɛn kuraw de kɛ san o san walasa Malien sɛnɛkɛla i ka se ka lafiya i ka sɛnɛ kɔnɔna la. I Jakite merci beaucoup nin tun ye an balimakɛ Fabien Jakite Fabien an b'i fo kosɛbɛ aw ka nin baara in n y'o de fɔ nin ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini dɔ ye maaw ka sɔrɔ ka se ka jamana dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don jamanajɔ la ni aw fana jɔyɔrɔ ye sabula aw ka baara min kɛ nin gouvernement ka baaraba dɔ ye nin mais n'aw ye nin ta aw yɛrɛ kɔgɔ la ka wuli ni nin yaasa ka Mali cikɛlaw dɛmɛ min b'a to Mali ɲɛmɔgɔw ka laɲini fɛn parce que an bɛ fɛn fɛn na bi fɛn kelen de don o ye dunkafa hali sɔrɔdasiw walasa u ka taa kɛlɛda la i b'a sɔrɔ kɔnɔ falen don
kɔnɔbara lankolon tɛ jɔ dɛ. a ti jɔ dɛ ko bɔrɔ lankolon ti jɔ députéw bɛ ten baarakɛlaw bɛ ten gouvernement bɛɛ la dun ka fa kɔni o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini an b'aw fo kosɛbɛ k'a yira an balima TV Serifila lajɛbagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ye layidu minnu ta aw ye an y'o de fɔ sanga ni waati an b'a bɔ a sira fɛ n'o de ye ka fɛn jira aw la su ani tile min bɛ se ka k'aw ma sababu ɲuman ye min bɛ se ka k'aw ma misali ye yaasa aw ka bɔ nɔgɔ la aw ka ɲɛta o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se agro innov mɔgɔw ka na an balimakɛ Tarawele Madu Tarawele a ka foro la a ye sɛnɛkɛ mansin min sɔrɔ agro innov bolo ka na a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko fɛn min sɛnɛkɛ mansin min don da la kuma tɛ dɔrɔn an y'a baara kɛ n'o ye aw bɛn'o ye ja ninnu na halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ aw k'aw sɔgɔlen to Serifila Jabaraninso ka jɛmukan Ciwara ni Ala sɔnn'a ma fɛn min ye faamuyali ɲuman aw bɛn'o sɔrɔ sɛnɛko kan wagati nataw la. Wala bamananw ko banbali diya ti dɔn ka ban ale kulun bɛ k'i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan nka ko mobili mana fa togo togo kan mu fo ale place b'a kɔnɔ an bɔra kabini sɔgɔmada in na an nana an balimakɛ Madu Tarawele an nana ka foro kɔnɔ ko i ka fɛn ye siɲɛ kelen ani a ka lakale siɲɛ 100 fɛn ye ko kelen o ka ca o nafa ka bon ni a lakale ko 100 anw ta kɛra o ye bi an nisɔndiyara an fari foni na sabula an ye fɛn min n'an y'a ye an ɲɛ la a ye an wasa a y'an hunanfa wa an dalen b'a la k'a fɔ Mali cikɛlaw bi ni jɛmukan min n'u bɛ k'a lagɛ sisan n dalen b'a la k'a fɔ caman bɛna faamuyaliba sɔrɔ a la wa caman bɛna wuli ka agro innov sɛgɛrɛ yaasa mansin u k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la u ka laɲini ye fɛn min ye n'o ye sɔrɔ ni yiriwa ani dunkafa sabatili ko ɲuman alu kɔrɔfɔ kuncɛ kuma ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo. Bon bilasiralikan min bɛ ne bolo ne bɛ Serifula yɛrɛ Jabaranin fo fɔlɔ surtout émission min yɛrɛ tɔgɔ ko Ciwara a ka ca Ala fɛ ni émission sugu tɛ anw bɛ wo caman kɔnɔ fɛn caman cɛn ti dɔn quoi i mana kule ka dɛsɛ togo togo mais ni maa tɛ i b'a kule maa minnu ɲɛna a ka ca Ala fɛ i ka kulekan tɛ mɛn i y'a faamu donc an bɛ émission Ciwara yɛrɛ fo o mun ye initiative sɔrɔ ka se ka na fɛn bɔ k'o yira sɛnɛkɛlaw na k'anw bila yelen na pour que sɛnɛkɛlaw fana ka bɔ fɛn dɔ kama dunkafa tɛ sabati tɛ an kɔni ye mansin baarakɛla ye mais a ka da Ala fɛ an tɛ bɛrɛ dɔ sɛnɛko la mais an kɔni bɛ fɛn min kɔni dɔn jamana fɛn fɛn bɛ k'a bɔla a yɛrɛ la bolo ni dabaninkuruninw ni fɛnw tɛ olu kɔni dɔ kɛ a y'an bɔ dɔ la mais dunkafa bɛ ka bonya jama bɛ ka caya ka taa a ka ca Ala fɛ i ka taa mécanisation na a bɛ ko caman wo datugu o de y'anw bila nin sira kan i yɛrɛ ɲɛ bɛ na an yɛrɛ nɔrɔgɔlen don anw tɛ biro kɔnɔ mɔgɔ ye e tɛ se ka kɛ k'i bɛ fɛn dilan ka di sɛnɛkɛlaw ma k'e yɛrɛ sigilen bɛ clim kɔrɔ a tɛ ɲɛ o e yɛrɛ de bɛ na terrain kan k'a cogobaw nɔfɛ k'a lɔgɔbɛ c'est pour cela que an ka client ye nin anw yɛrɛ nana an b'a lɔgɔbɛ kosɛbɛ a bolo yen a yɛrɛ ka faamuyali kɛ n'a ma mun fara an ka dɔnta kan a tɛ se k'o bɔ a la bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ko kɔnɔkunu jɛlen de bɛ bi fɔ anw kelen tɛ se mais an ni sɛnɛkɛlaw de bɛ jɛ ka ko dɔ kɛ olu de bɛ sɔrɔ ka se an bɛ sɔrɔ ka jaabi di maa kelen tɛ se ka nin ko in défi relever anw ni sɛnɛkɛlaw de bɛ jɛ ka nin relever parce que olu de ye baarakɛlaw ye an kɔni ye baarakɛ minɛn dilanna ye k'a d'u ma mais anw mana cɛsiri cogo cogo n'olu ka cɛsiri y'a jɛ i b'a ye a bɛ kɛ tɔkajɛ ye voilà a bɛ kɛ fɛn dafabali ye an ka hakilina ye mun ye ka se ka fɛn di maaw ma surtout Mali yɛrɛ Mali kɔ kan région bɛɛ lajɛlen ka fɛn d'u ma fɛn bɛ se k'u nafa dunkafa ka se ka sabati farafinna jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na y compris le Mali d'abord voilà donc o de y'an ka hakilina ye o de y'an ka vision à long terme halisa an bɛ jago de fɔ maa kelen tɛ se an bɛ jɛ an bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ an hakili bɛ m'olu la an bɛ s'o ma bon ne b'o de fɔ wa n bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen wele an kɔni se ye mun ye an b'o kɛ wa n'Ala sɔnna ma maa tɛna jigin an na voilà o de kun ye ne ka kuma labankan ye ani n ka folikan ye Serifula yɛrɛ ni ce aw bɛɛ lajɛlen ni ce émission Ciwara fana bɛɛ ni ce a ka initiative in na i ma cameraman fo dɛ bon cameraman yɛrɛ ni ce n'o ye bɛ yɛrɛ quoi i bɛ ni ce merci beaucoup alu an b'i yɛrɛ fo an b'i fo ka i ka cakɛda baarakɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka Fabien Jakite k'aw bɛɛ lajɛlen fo sabula an ye cakɛda min ye nin ye jamana ɲɛmaa ka laɲini
jamana ɲɛma a ko k'a y'a ka manda kalifa sifinw na an ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sifin baarakɛyɔrɔ k'a daminɛ patɔrɔnba kana fɔ a dugumamɔgɔ a bɛɛ lajɛlen sifin o y'a jira k'a fɔ aw bɛ jamana ɲɛma aw bɛ k'a dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ an b'a deli ala fɛ baara in ala k'aw bolo mɛn a la laɲini min b'aw bolo n'o ye mali cikɛlaw ka lafiya ye ala k'u sabati an balima tv seri fila lajɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an y'o de jira aw la bi an tun bɛ tanima an balimakɛ madu tarawele an nana ka maloforo kɔnɔna na ka na ye agro inef ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen don min cogolen bɛ mali jamana kɔnɔ a ka baara ɲɛsinen bɛ ka ci kɛ minɛnw minnu da ka nɔgɔn u nɔ ka ɲi u ka teli wa sɔngɔ man ca k'a di mali cikɛlaw ma yaasa laɲini min bɛ yen bi n'o ye sɔrɔ ni yiriwa ye n'o ye dunkafa ye yaasa u bɛɛ lajɛlen ka sabati an tun nana ka na ɲɛ da o kɛnɛ in kan bi aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomadali ka ɲɛsin seri fila jabaraniso ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam Yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma